Ne lamɛnbaga jɛkulu cɛ ani muso denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba aw ni ɲankuma ni aw ka dɔgɔkun kibaru di wagati de selen min bɛna lase aw ma aw denkɛ n'aw balimakɛ professeur Usumani Eri Jakite dɔgɔkun min b'a daminɛ bi tɛnɛn na juin kalo tile 10 ka taa bila karidon na juin kalo tile 16 Dolo jate la funteni kalo sabanan tile 20 o dafala ka bɛn bi ma ka taa bila funteni kalo sabanan tile 26 la o b'a yira k'a fɔ an bɛ nin dɔgɔkun yɛrɛ kɔnɔ funteni kalo sabanan tile 20 o de dafala ka taa bila funteni kalo sabanan tile 26 la o b'a yira k'a fɔ an bɛ ka sɛnsɛn ka se samiya ma ani samiya tɔ to la panko 1 ani ɲɛ wawa o b'a yira k'a fɔ dolo min nɔrɔ barikalen don n'o ye funteni kalo sabanan dolo ye Ngɔku ale de nɔrɔ barikalen don nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ ko den min mana bange ka bɛn nin wagati ma walima nin wagati ɲɔgɔnna dɔ la kelen ma k'olu ka adamadenya bɛ kɛ cogo di ninnu bɛ kɛ mɔgɔ sɛbɛbaw ye dugumakolo kan mɔgɔ minnu jɛɲɔgɔn bɛɛ bɛna fɔ ko karisa ye mɔgɔ sɛbɛ ye wa hakilijaw olu bɛna ye ninnu na kosɛbɛ olu ye dakanko ye an bɛ nin kunnafoni ninnu labɛn jamakulu tɔgɔ la bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i ka tɔmɔtɔ dɔgɔkun kibaru kɔnɔna na cogoya min na bari mɔgɔninfin i tɔgɔla kibaruya o sirilen don i kelen de bɔgɔ la o b'a kɛ sa ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ mars kalo tile 21 na ka na bila avril kalo tile 19 na n'an b'a fɔ olu ma Bélier ni sodenw funteni kalo fɔlɔ denw Bélier nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ doni caman dalen don aw kun nin dɔgɔkun in kɔnɔna na fo aw ka se ka aw ka kow kɛ cogoya la n'o tɛ aw ɲumankɛtɔlamaw o bɛna se ka kɛ juguman ye ka ɲɛsin aw yɛrɛ ma i bɛna ye k'a fɔ bɔtaw olu fanga ka bon ka tɛmɛ dontaw kan nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kosɛbɛ jateminɛw aw kan ka olu de banban nin dɔgɔkun in kɔnɔna na wa a b'a yira ni mɔgɔ kofɔlen ninnu mankanw u k'u kɔlɔsi mankanw na fɛn fɛn bɛ tali kɛ kɛlɛw ale ni dala mankanw u k'u kɔlɔsi olu la n'o tɛ garisɛgɛ siraw ma lagosi ka ɲɛsin ni mɔgɔ kofɔlen ninnu ma i bɛna ye k'a fɔ jigiya siraw olu barikalen don ka ɲɛsin aw ma layidukanw olu fana bɛna na ta aw ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na nka aw bɛna sɔrɔ kɛ cogoya min na sɔrɔ ninnu bɛna bɔ ten cogo la o b'a yira k'a fɔ yɛrɛkɛliw olu fanga ka bɔ aw ka ko la nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw ta kɛ ɲinini ye kosɛbɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔ kamasɔrɔ aw bɛ sɔrɔ kɛ cogo min sɔrɔ bɛ bɔ aw kun ten aw bɛna kɛ cogoya min na a bɛ bɔ aw kun ten o de bɛna se ka kɛ sababu ye ka dɔgɔkun kɛ dekun ye ka ɲɛsin aw ma n'o tɛ kɛnɛya siraw olu sinsinnen don ka ɲɛsin aw ma kɔrɔta bɛ aw ye aw ka wulikajɔ siraw fɛ wa aw ka ɲinifɛnw olu bɛ se ka kɛ sɔrɔ fɛnw ye nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ avril kalo tile 20 na ka na bila mai kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma Toro garisɛgɛso denw Toro nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw ka hakili to aw yɛrɛ la kosɛbɛ ka se ka kɔlɔsiliw k'olu caman kɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na bari marsi b'a aw ka so kɔnɔ nin dɔgɔkun in bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na o de b'a yira k'a fɔ dekun ale ni kasaraw ale ni banaw ale ni fariganw olu kun ɲɛsinnen don aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kamasɔrɔ aw ɲumankɛtɔlama o bɛ se ka kɛ aw ka juguman ye o bɛ se ka kɛ aw ma juguman ye kamasɔrɔ ni dolo in sigilen aw ka so kɔnɔ a bɛ se ka dekun caman k'olu la fɔ ka ɲɛsin aw ma wa bolofɛn yɛrɛkɛw a bɛ se ka kuma ni olu fana ye ka ɲɛsin aw ma a b'a yira k'a fɔ dɔgɔkun tɛ dɔgɔkun duman ye ka ɲɛsin aw ma aw ka jateminɛw ale ni ka se ka aw kana aw da don ko bɛɛ la wa aw kana aw kungo fɔ yɔrɔw k'olu caya nin dɔgɔkun in kɔnɔna na o bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka aw siri juru tɔ gɛlɛya kɛnɛya siraw olu ma sinsin ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in tɛ dɔgɔkun duman ye ka ɲɛsin aw ma n'aw bɛ se aw ka ko sɛbɛlamaw walima aw k'a to fo marisi ka bɔ aw ka so kɔnɔ aw ka se ka aw ka ko sɛbɛlamaw k'olu boloda nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ mai kalo tile 21 na ka na bila juin kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma Gémeaux badudenw funteni kalo sabanan denw Gémeaux nin dɔgɔkun in kɔnɔna na fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin aw ma basigibaliyaw olu bɛ aw ka sira kan nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ mankutu tiɲɛw olu caman kun dalen don aw kan nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a ka di aw ye aw ka laɲiniw ka se ka sabati cogoya minnu na gɛlɛya bɛ olu sira kan ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na wa ni aw bɛ se aw kana fɔ ko aw bɛ ko bɛɛ lajɛlen karaba ka kɛ aw sago ye o de bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka dekun k'olu fanga bonya ka ɲɛsin aw ma nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ juin kalo tile 21 na ka na bila juillet kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma kansɛriw samiya kalo fɔlɔ denw kansɛriw nin dɔgɔkun in kɔnɔna na nin dɔgɔkun in tɛ dɔgɔkun duman ye ka ɲɛsin aw ma kamasɔrɔ aw tulo bɛna hɛrɛ caman mɛn ale ni aw bɛna hɛrɛ caman de kunkan mɛn ka ɲɛsin aw ma nka sumaya bɛ se ka don olu la ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na
a ka di aw ye aw ka ɲinifɛnw bɛ se ka sɔrɔ cogoya min na gɛlɛya bɛ se ka don olu la ka ɲɛsin aw ma nka o kana aw dimi o kana aw fari faga aw bɛ se ka aw jigi da don nata wɛrɛw kan wa nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw ka ko man di mɔgɔw ye ni aw bɛ se aw ka se ka jateminɛw k'olu kɛ aw tagamabere fo ka taa fɔ dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw sela wa bɔtaw olu de fanga ka bon ka tɛmɛ dontaw kan nin dɔgɔkun in kɔnɔna na nka kibaruya siraw olu jɛlen don ka ɲɛsin aw ma aw bɛna kibaruya minnu sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnala yɔrɔ jan fɛ olu bɛna kɛ sababu ye ka se ka jigitugu walew k'olu lase aw ma nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ juillet kalo tile 23 la ka na bila août kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma lion denɲɔgɔnso denw samiya kalo 2nan denw lion yɛlɛdaw ale ni kunkɔrɔtaw olu ɲɛsinen don aw ma ka bɛn ni tɛnɛndon ye wagati ye tɛnɛ kalo bɛna sigi aw ka so kɔnɔ n'o bɛ bɛn juin kalo tile 10 ma ale ni taratadon n'o bɛ bɛn juin kalo tile 11 ma o b'a yira k'a fɔ aw ka jurukɔrɔw olu dɔw na se ka sara aw ye wa sɔrɔkɔrɔw ale ni layidukan kun b'a aw ni mɔgɔ minnu cɛ sɔrɔ ta fanfɛla la aw bɛna se ka nisɔndiya sɔrɔ ka bɛn ni dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagatiw ye n'aw bɛ se aw k'aw ka ɲininiw bɛɛ lajɛlen kɛ k'aw ka se k'aw ka jateminɛw kɛ k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw aw bɛna se ka wuli sira minnu fɛ ka aw ka sɔrɔw k'olu ɲini aw ka se ka olu siraw k'olu tagamali daminɛ dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagatiw la kɛnɛya siraw olu sinsinnen don ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na wa mɔgɔ caman aw ka ko ka di mɔgɔw ye nin dɔgɔkun in kɔnɔ nka aw ma se ka fɛn min sɔrɔ ka se ka fɛn min gɛn ka sɔrɔ dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagatiw dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw k'a daminɛ dɔgɔkun cɛmancɛ la ka taa se a laban yɔrɔ wagatiw ma aw bɛna se ka mɛn boli la ka sɔrɔ aw ma se ka tɛgɛ da olu kan dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagatiw aw kana saliya fiyewu kamasɔrɔ aw ka jigiya siraw olu barikalen don ka ɲɛsin aw ma o wagati ninnu kɔnɔna na nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ août kalo tile 23 la ka na bila septembre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma viergew dimisodenw viergew ni dɔgɔkun in kɔnɔna na wasaw ale ni bonyaw olu caman talen don ka aw sɛgɛrɛ aw ka ko ka di mɔgɔw ye k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw wa dontaw olu fanga ka bon ka tɛmɛ bɔtaw kan wa mɔgɔ bɛna na kibaruya fɔ aw ye kibaruya minnu bɛ se ka kɛ sababu ye ka jigitugu walew k'olu lase aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na o de la i bɛna ye k'a fɔ kalo bɛna sigi aw ka so kɔnɔ mercredi don n'o bɛ bɛn juin kalo tile 12 ma ale ni jeudi don n'o bɛ bɛn juin kalo tile 13 ma ka taa se jumadon fana ma n'o bɛ bɛn juin kalo tile 14 ma kalo bɛna tile 3 kɛ aw ka so kɔnɔ hinɛ ani wasaw olu caman ɲɛsinnen don aw ma wa farigan bɛ mɔgɔ minnu na ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na olu ka fariganw bɛna nɔgɔya ka bɛn nin wagati in ma dɔgɔkun cɛmancɛ yɔrɔ wagatiw barikalen don aw bolo nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ septembre kalo tile 23 la ka na bila octobre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma balansiw kawula kalo fɔlɔ denw balansiw nin dɔgɔkun in kɔnɔna na jatigɛ walew olu caman ɲɛsinnen don aw ma kamasɔrɔ aw yɛrɛ bolofɛnw nɔfɛ bagabagali walew olu bɛ se ka ta ka aw sɛgɛrɛ o b'a yira k'a fɔ aw ka se ka aw basigi ka se ka aw hakili to aw ka nafolomafɛnw na n'o tɛ aw ka nafolomafɛnw olu bɛna yɛrɛkɛli walew bɛ se ka olu sɔrɔ walima mɔgɔ bɛ se ka na ben aw kan aw ka nafolomafɛnw kama o de bɛna yira k'a fɔ kalo o fana bɛna sigi aw ka so kɔnɔ samedi don n'o bɛna bɛn juin kalo tile 15 ma kalo bɛna sigi aw ka so kɔnɔ o b'a yira k'a fɔ aw bɛna aw ka sɛgɛnw olu bɛna kɛ i b'a fɔ sanji kɔrɔ wɔsi nka aw bɛna sɛgɛn minnu kɛ dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagatiw la aw bɛ se ka na kunkɔrɔta dɔw ale ni hakilina ɲumanw ale ni kibaruya ɲumanw ka se ka olu sɔrɔ ka bɛn ni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ye kamasɔrɔ aw bɛna wulikajɔ minnu kɛ i bɛna ye n'aw ma saliya fiyewu aw bɛna se ka aw ka dɔgɔkun wulikajɔw jaabi a bɛna se k'olu sɔrɔ ka bɛn ni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ye kɛnɛya siraw olu sinsinnen don ka ɲɛsin aw ma wa aw ka ko ka di mɔgɔ ye ni mɔgɔ kofɔlen na ni aw y'a ɲini aw ni mɔgɔ bɛ se ka ɲɔgɔn faamu cogoya min na i bɛna ye aw ka garisɛgɛ sɔrɔ olu siraw tɔ bɛ bonya aw ka jigiya siraw olu bɛ se ka barika nka ni aw ye dusu ta dɔrɔn nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw ka ko bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sumaya kamasɔrɔ mɔgɔw kun dalen don aw kan jama minnu kun dalen don aw kan a nasugu bɛɛ b'a la jama ninnu bɛ se ka kɛ sababu ye ka wasa lase aw ma cogoya min na i n'a fɔ o bɛ se ka kɛ sababu ye ka degun fana lase aw ma o b'a yira k'a fɔ aw ni mɔgɔ bɛ kuma aw ni mɔgɔ bɛ jɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kibaruya siraw kan walima adamadenya siraw kan aw ka hakili to aw yɛrɛ la kosɛbɛ kosɛbɛ nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye
ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ octobre kalo tile 23 la kana bila novembre kalo tile 21 na n'an b'a fɔ olu ma Scorpion dibisodenw. Scorpion ni dɔgɔkun in kɔnɔna na wasaw ale ni kunkɔrɔtaw olu bɛ aw ye ni dɔgɔkun in kɔnɔna na kamasɔrɔ ni dɔgɔkun in kɔnɔ aw b'a fɛ wulikajɔ minnu aw bɛna wulikajɔ minnu ta aw bɛna se ka jigiya sira minnu sira taama aw bɛna se ka jaabi ɲuman sɔrɔ olu la ni dɔgɔkun in kɔnɔna na jigiya siraw olu barikalen don ka ɲɛsin aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na o de bɛna yira k'a fɔ mɔgɔw kun dalen don aw kan kɛnɛya siraw olu sinsinnen don ka ɲɛsin aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na nka a b'a yira k'a fɔ aw ka siraba kannaw la aw ka se ka basigiw k'olu kɛ aw tagamabere ye kamasɔrɔ siraba kannaw na kasaraw olu fana kun dalen don aw kan n'o tɛ ni dɔgɔkun in tɛ dɔgɔkun giriman ye nka aw ka se ka basigiw k'olu kɛ aw tagamabere ye k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw jigiya sira kɔrɔw aw bɛna se ka olu kibaruyaw mɛn jigiya sira minnu ale ni layidu minnu tala aw ye don tɛmɛnenw na aw bɛna se ka jaabi ɲuman sɔrɔ olu la a bɛna kunnafoniya ɲuman sɔrɔ o jaabi ninnu na ni dɔgɔkun in tɛ dɔgɔkun giriman ye ka ɲɛsin aw ma ni aw bɛ se aw ka se ka jateminɛw ale ni basigiw k'olu de ta o de bɛ se ka kɛ sababu ye ka aw bɔ kasara dɔw kɔnɔ ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ novembre kalo tile 22 la kana bila décembre kalo tile 21 n'an b'a fɔ olu ma Sagittaire sirasodenw. Sagittaire ni dɔgɔkun in kɔnɔna na yɛlɛdaw wasaw ale ni kunkɔrɔtaw olu bɛ aw ye ni dɔgɔkun in kɔnɔna na kosɛbɛ kamasɔrɔ aw yɛrɛ bɛna kɛ sababu ye ka aw yɛrɛ bɔ ko caman na degun caman na ni dɔgɔkun in kɔnɔna na k'a sababu kɛ fɛɛrɛ min bɛ aw la aw ka fɛɛrɛw bɛna kɛ sababu ye ka aw dɛmɛ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na kosɛbɛ o b'a yira k'a fɔ aw yɛrɛ ka hakilinaw olu de barikalen don ka ɲɛsin aw ma. Wa o hakilina in o bɛna kɛ sababu ye aw kanu bɛna bonya mɔgɔw yɔrɔ la kosɛbɛ a ka di mɔgɔw ye ka se ka na ko camanba de kɛ aw ye ni dɔgɔkun in kɔnɔna na nka aw kana kɛ aw yɛrɛ majugu ye fɛn o fɛn bɛ yen nɔ k'a bɛ se ka wasa lase aw ma aw kana olu négliger ni dɔgɔkun in kɔnɔna na garisɛgɛ siraw olu barikalen don ka ɲɛsin aw ma ka daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la ni dɔgɔkun in kɔnɔna na layidukan kɔrɔ tun bɛ aw ni mɔgɔ minnu ni ɲɔgɔn cɛ aw bɛna se ka jaabi ɲuman sɔrɔ o layidukan kɔrɔ ninnu na kɛnɛya siraw olu sinsinnen don ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ décembre kalo tile 22 la kana bila janvier kalo tile 19 na n'an b'a fɔ olu ma Capricorne masasodenw. Capricorne ni dɔgɔkun in kɔnɔna na aw ka hakilina kow ka ca kosɛbɛ wa kangararaka min bɛ fɔ aw ye aw kana sira jɛngɛnen ta kamasɔrɔ sira o sira bɛ yen nɔ n'a bɛ se ka aw se maloya ma walima n'aw bɛ se ka aw se degun ma aw kana o sira ninnu ta ni dɔgɔkun in kɔnɔna na kamasɔrɔ ni degun ye aw sɔrɔ i bɛna ye ni dɔgɔkun in kɔnɔ a bɛ se ka taa k'aw bolo da o b'a yira k'a fɔ ni fɛn min surula mɔgɔ la i bɛ kunbɛ cogo sɔrɔ a la n'aw bɛ ko o ko kɛ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na aw ka sira tilelenw k'olu ta i bɛna ye k'a fɔ n'a ye olu ta sɔrɔ minnu bɛ yen ni aw ni dalen don aw kan hali n'a ma sɔrɔ ka bɛn ni nin dɔgɔkun ye dɔgɔkun nata wɛrɛw kɔnɔna na aw bɛna se ka jaabi ɲuman sɔrɔ olu la kamasɔrɔ ni dɔgɔkun in kɔnɔ basigibaliyaw olu caman de ɲɛsinnen don aw ma wa mɔgɔ dalaɲinimɔgɔw olu fana kun dalen don aw kan ni dɔgɔkun in kɔnɔna na kɛnɛya siraw olu sinsinnen don ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ janvier kalo tile 20 na kana bila février kalo tile 18 na n'an b'a fɔ olu ma Verseau jigisodenw. Verseau ni dɔgɔkun in kɔnɔna na aw bɛna se ka bɔ gundo dogolen dɔw ko minnu bɛ yen nɔ ni aw kun t'a kalama aw bɛna se ka bɔ gundo dogolen dɔw kalama ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ni fɛn min ɲɛkun dogolen don aw la a mɛnna olu tiɲɛw olu na se ka da kɛnɛ kan aw ye ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ka se ka kɛ sababu ye ka se ka faamuya kura wɛrɛw k'olu di aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na o de b'a yira k'a fɔ nka aw bɛ ko o ko la aw kana dusu ta kamasɔrɔ aw ka dusu o bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka aw ka sɔrɔ dɔw k'olu siraw k'olu sumaya ka ɲɛsin aw ma n'o tɛ nin dɔgɔkun in tɛ dɔgɔkun giriman ye ka ɲɛsin aw ma a b'a yira k'a fɔ mɔgɔ minnu ye bololabaarakɛlaw ye ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na i n'a fɔ karamɔgɔw olu bɛ se ka na wasaw ale ni jaabi ɲumanw sɔrɔ u ka baaraw la ka bɛn ni dɔgɔkun in ma i bɛna ye ni dɔgɔkun in kɔnɔna na mɔgɔ minnu wulilen don furuko baaraw fɛ walima furu sira tagamaw fɛ olu bɛna se ka kunkɔrɔtaw sɔrɔ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na u ka jaabiw la o de la i bɛna ye k'a fɔ ni dɔgɔkun in kɔnɔ jigiya siraw layidukan siraw olu barikalen don ka ɲɛsin ni mɔgɔ kofɔlen ninnu ma n'aw bɛ ko o ko kɛ aw ka se ka baaraw k'olu kɛ ni tilennenya ye ale ni kunkɔrɔta min ni a b'a ɲinina a bɛna se o de bɛ se ka kɛ sababu ye n'a bɛna se ka olu sɔrɔ kɛnɛya siraw olu sinsinnen don nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye.
ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ février kalo tile 19 na kana bila mars kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma poisson jugusodenw fonɛnɛ kalo 3nan denw poisson ni dɔgɔkun in kɔnɔna na bonyaw ale ni wasaw olu caman talen do ka aw sɛgɛrɛ mɔgɔw yɔrɔ la cadeau mɔgɔ bɛna se ka na cadeau k'olu kɛ aw ye mɔgɔ bɛna se ka aw hinɛ minɛ fɛn caman na ni dɔgɔkun in kɔnɔna na nka aw mago bɛ sɔrɔba minnu na olu siraw bɛ se ka gɛlɛya ka ɲɛsin aw ma aw furuɲɔgɔnw wasaw ale ni kunkɔrɔtaw bɛ se ka sɔrɔ aw ni olu ni ɲɔgɔn cɛ k'a sababu kɛ kuma o b'a yira k'a fɔ aw dala kan olu bɛna kɛ sababu ye ka se ka wasa ni kunkɔrɔtaw k'olu lase aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ko de bɛ yen nɔ ko a tɛ taa ka kuma da nka ni aw ye aw man kun nin dɔgɔkun in kɔnɔna na dɔrɔn aw ka ɲinifɛnw olu sɔrɔli siraw olu bɛ se ka gɛlɛya ka ɲɛsin aw ma aw bɛ ko la nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw ka kuma fara aw boloda la o bɛna kɛ sababu ye ka se ka jigiya walew k'olu caman lase aw ma kɛnɛya siraw olu sinsinnen don nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ne lamɛnbagajɛkulu cɛ ani muso denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba ni de tun ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye dɔgɔkun min daminɛna bi tɛnɛn juin kalo tile 10 ka taa se karido ma juin kalo tile 16 o de bɛna to an bɛna dɔn an bɛ funteni kalo 3nan tile 20 o dafala ka bɛn bi tɛnɛn ma ka taa bila funteni kalo 3nan tile 26 o b'a yira k'a fɔ dɔgɔkun wɛrɛ an bɛna don samiya kalo fɔlɔ an bɛna don o kɔnɔ ni o ye kalo bɛna na mara la samiya dolo o bɛna cogo dɔgɔkun wɛrɛ ni ala sɔnna ma a bɛna don ka bɛn don min yɛrɛ fana ma an bɛna tila ka na o don fana fɔ aw ye o de b'a to k'a fɔ ni aw mɔgɔ minnu bago b'a la ka se k'aw ka dolo kibaruya dɔ dolo sira i kan ka baara nasugu minnu kɛ i ka ɲɛnamaya kɔnɔna na dolo min b'i mara i ka ɲɛnamaya kɔnɔna na ka taa se i ka don duman walima i ka don gomanw ma n'i ye an contacter 73 35 28 89 an bɛ se ka na o kibaruya ninnu k'olu fɔ i ye i kan ka fɛn minnu kɛ i ka ɲɛnamaya kɔnɔna na ni ne bɛ dan sigi aw ka dɔgɔkun kibaru la an b'a fɔ la aw k'an bɛn dɔgɔkun wɛrɛ ala ka dɔgɔkun diya ne ni aw bɛɛ lajɛlen na halisa ala ka Mali ja.